Tarata Desember kalo kilita anu wara samba flan muga andru demesteve chena muso honi che honi yatwa ayo bismillah kadun kibaru kene kan foli anita no wan kanu bagana lame bawo bela jeli mali kono ani mali koka ayo do kibaru no wakati seli foli ko fe kuna fol baminu mambulu kulu da ukulo ka hulu do betalike Sibiri temene Desember kalo kilita saba samba flan muga andru hanga jamana nyama le général d'armée Assimi Goïta lega evru social ma yero kontara deme belebele kon ke kanyesi kulukoro sikiba ma do yere ma kerengere ne ala le jura yero kon me maminu yere konna o de men nyere be talike dala dumuni fogata se bol ma fon yere kon maminu yere kon nyesene kerengere ne ala le jura yere be maminu yere ma Sibiri temene shuka dugu yere je kari yere la Desember kalo kilita andan samba flan muga anduru ko tasma bado yere kon willa buni gar routière kerefe la station do yere la ni station yere be wuli ko station kadi yere ko tasma yere kon kira sababu ye ninga bone chama yere kon la do maw yere kon kun sabla kira sababu ye ninga mobili fla yere kon jeni fogata se camion stern do yere kon ma kayo fana kumulo yere fana jeni Égypte ministre des Affaires étrangères ni Ali Togorere ko Badir Abdelati aleni Mali ministre des Affaires étrangères ni oye Abdoulaye Diop yere koni holga kuma nyoya do yere kon se feminu yere kon kera ni téléphone yere re koni mi yere koni Égypte ministre des Affaires étrangères yere koni hale yere koni yere ka fo ko mi yere koni Égypte yere koni kala ben no sanga wakati bela jelene la ninga de mere kondo kanyesi Mali yere ma kerengene yala bama chwale maw yere kon keleli hukumu yere kon nana o communiqué yere charla kari temene Desember kalo kilita nan samba flan muga anduru Desember kalo kilita sabah kanabla Desember kalo kilita anduru yere konna ko yere kon ku nyoy belebele do yere koni nyame ni o yere ni cher fa ba yere nyoy mi yere konna ni aysi jamana sabanu ni yere konna fere kala ngara fukata se aysi jamana wa chageda do yere kon ma nu olu yere kon ku tagra nyoy yere kon ke o dongo fere nu yere konna wala saka taka kuma aysi jamana wa soro ko yere layri walu baro bele yere kon kas san aysi jamana yere ka ministre de commerce et l'industrie yere kon nyoy yere kon jemi yere kon menake halate metuni kari temene Desember kalo kilita anan samba flan muga antur ko yere kon ku nyoy belebele yere do kon ni Abuja ni o yere kon ni Nigeria fa ba yere kon o nyoy yere kon ku sinsine be sedawo jamana nyama o bela yere kon ga conférence session bioro an shigna yere de Nigeria jamana yere kon nana nyoy mi yere kon se fenu yere kon ya yere ka foko sedawo nyama yere kon ko bena di Senegal yere de ma ko sanan yere kon kuntagala yere kon nana sablo ya yere ka fo ku ga damna samba flan muga wora yere kon na table fo samba flan bisa bayre kon ko sido anyi mo yere kon ko yere kon medi Senegal yere dima mi kuna funya ban ne bambulo ko robi amina minu wala yanga bidu kibar kon nana Sibiri temene Desember kalo kilita saba samba flan muga andru kulukuru direction régionale de la santé ma yere kon cérémonie belebele do yere kon ke cérémonie mi yere kon gerani deme yere kon dile ka nyesi maminu yere kon meno kerengere ne ala ni le jura bolu yere la o de menu nu bela jelere kon moranga jamana nyama le général d'armée Assimi Goïta alega evru social yere kon na mi yere kon ger ni ngande me girima yere kon ke ni nganye sini manu nu bela jelere kon ma kon de me yere kon dili yere kon kera kabeni male jirato nu yere kon ka dumba do yere kon ni domi yere kon nu yere kon mo nyene maya sa Desember kalo kile saba yere la ko cérémonie belebele yere kon nyema ba yere kon me evru social ma ko nyema ba yere de boloni ale to yere de ko agib tameleni o yere yanga jamana nyama le général d'armée Assimi Goïta lega conseil spécial yere de ko nyana je yere fana kira kulukuru gouverneur de la région yere fana nyana fukata se kulukuru autorité administrative halen ma ba chama yere kon nyana mi yere fana ye ma le jurato nu yere fana ga représentant yere fana ko cérémonie yere kon kera lu bela jele yere fana nyana kulukuru maire de la commune urbaine ni alere tokore ko Ali Musa Tamura alere kon ye kuma do yere kon ken yere kon ka kuma yere kon nana ye foli belebele yere kon ken ka nyasi anga jamana nyama le général d'armée Assimi Goïta yere kon ma gani wala nyuma yere kon na waya yira ka fo kanga jamana nyema ale gani wale yere kon me lejurato kanu yere de ira yoro ale lejurato yere de meni ko ale yere kon bulu kanga jamana nyema yere kon kan debe yere kon ko yere kon malikura tabulu yere kon malikura mi yere kon sigira wala sa ma fen fe yere kon me mali jamana yere kon na bela jele yere kon ga ke kele ma shere de kon gana to ko fe
o yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye Kulukoro population maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka foli yɛrɛ kɔni ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Asimi Goyita yɛrɛ kɔni ma wa a ye hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko cakɛda caman yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɛ ka jɔ an ka jamana région caman yɛrɛ fana kɔnɔna na Bakari Kamara ni ale yɛrɛ ye lejuratɔw yɛrɛ ka jɛkulu ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni y'a ka foli belebeleba yɛrɛ kɔni ɲɛsin ni transition maaw yɛrɛ ma a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa ka ni dɛmɛ giriman yɛrɛ kɔni dili Kulukoro sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ko nin yɛrɛ kɔni t'a siɲɛ fɔlɔ wa fana ko dɛmɛ din yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni jigiya b'a kan k'a fɔ k'a bɛ continuer yɛrɛ de ka taga fɛ wa a ye hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilenba yɛrɛ de kɔni no ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin lejura yɛrɛ kɔni bɛ maa minnu yɛrɛ la sabula y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka baara caman yɛrɛ bila ani formation caman yɛrɛ kɔni dayɛlɛ lejuratɔw yɛrɛ ye min yɛrɛ Agib Dambele yɛrɛ kɔni ye n'ale yɛrɛ œuvre sociale maaw ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ kɔni an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Asimi Goyita ale ka laɲini ni o de ye kɔni ka dɛmɛba yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na wa ye sisan k'a fɔ k'an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni b'a ka fond de souveraineté yɛrɛ de kɔni ta ni k'o bila œuvre sociale yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin maa minnu bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na ni lejura yɛrɛ kɔni bɛ maa minnu yɛrɛ la an ka Mali jamana kɔnɔna na œuvre sociale maa ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ continuer yɛrɛ kɔni ni ka dɛmɛdi yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na wa u yɛrɛ kɔni bɛ duwawu de ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ wa u yɛrɛ kɔni b'a ɲini population bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de fɛ k'u ka duwawu yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ kɔnɔna na basigi yɛrɛ bɛ se ka na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na nin yɔrɔ yɛrɛ la an b'an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Asimi Goyita yɛrɛ kɔni fɔ a ka nin wale ɲuman yɛrɛ kɔni na dɛmɛ yɛrɛ kɔni deli k'a di lejura yɛrɛ bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni na sabula a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni lejuraba yɛrɛ kɔni b'olu yɛrɛ la minnu ka déplacement yɛrɛ kɔni kun ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛna déplacement yɛrɛ nɔgɔya olu yɛrɛ kɔni bolo kosɛbɛ ani minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ni da la dumuni yɛrɛ kɔni kun tɛ olu caman yɛrɛ kɔni bolo wa fana a sɔrɔ olu kun ka gɛlɛn olu yɛrɛ bolo o yɛrɛ kɔni a bɛna nɔgɔya olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ye sibiri su ka dugu yɛrɛ jɛ kari yɛrɛ la décembre kalo tile 14 san 2025 ko kasara juguba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Buguni gare routière kɛrɛfɛ station dɔ yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka minɛn caman yɛrɛ kɔni tiɲɛ sabula source locale yɛrɛ ka kɔrɔfɔla olu y'a yira k'a fɔ ko wagati min yɛrɛ kɔni na ko tasuma yɛrɛ kɔni wulila ko y'a sɔrɔ ko bolimafɛn sen 4 ɲɔgɔnna 2 dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ yen ko tasuma yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jeni ani camion sen 12 dɔ yɛrɛ fana kun bɛ yen nɔ ko tasuma ye o fana yɛrɛ sɔrɔ ni k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ bugurijɛ ye ko citerne camion dɔ fana jɔlen kun bɛ station yɛrɛ kɔni na ko nka k'a ye kunkolo dɔrɔn yɛrɛ kɔni jeni o fan tɔ yɛrɛ kɔni tasuma yɛrɛ kɔni ma se ka se o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni ma sabula min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana tasuma fagalaw yɛrɛ kɔni ye k'olu yɛrɛ kɔni sera o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na teliya yɛrɛ kɔni na ni ka u ka tasuma fagaminɛnw yɛrɛ kɔni kɛ ka tasuma in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni faga teliya yɛrɛ kɔni na cogo min yɛrɛ kɔni na kasara yɛrɛ kɔni ka na juguya kosɛbɛ kasara yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka paranti dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ ni ka ale yɛrɛ kɔni jɔ kosɛbɛ ko nka ko min yɛrɛ kɔni kɛra ko in yɛrɛ kunna jama yɔrɔ yɛrɛ kɔni ko maa si yɛrɛ kɔni ma bɔn ani yɛrɛ kɔni na kasara jugu yɛrɛ kɔni senfɛ kami waati min na i n'a fɔ ko bi ko kun jɔjɔ fosi yɛrɛ ma sɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka nin tasumaba in yɛrɛ kɔni lawuli ko nka ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka bɔ a kalama fɛn min kɛra sababu ye ni ka tasuma yɛrɛ kɔni lawuli n'a sɔrɔ fana ni maa dɔ de ye fana sen bɛ ko in yɛrɛ kɔni na ni ka o maa yɛrɛ fana minɛ an bɛ dugawu de kɛ paranti min yɛrɛ kɔni joginna kosɛbɛ nin ko in yɛrɛ kɔni na ala ka nɔgɔya da yɛrɛ k'a ye tɛnɛ tɛmɛnen décembre kalo tile 15 san 2025 an ka Mali état major général bɛ bɔ ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na a b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo la kan ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni opération belebele minnu yɛrɛ kɔni kɛ k'a daminɛ décembre kalo tile 12 ka taa bila décembre kalo tile 14 yɛrɛ la kan ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye sebayaba yɛrɛ de sɔrɔ o opération ninnu yɛrɛ kɔnɔna na kan ka fintigilakaw ka mission de reconnaissance dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra décembre kalo tile 12 san 2025 ni o yɛrɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'aire localité yɛrɛ la ni o bɛ Tombouctou région yɛrɛ de kɔnɔna na kan ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye Bamaciwale maaw ka kunnafonidila maa 3 yɛrɛ kɔni bɔnna u ni na ni ka u bolilaminɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana minɛ ko décembre kalo tile 13 san 2025 kan ka fintigilakaw ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye Bamaciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni jateminɛ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka boli ni bolimafɛn sen 2 yɛrɛ de Kekoro zone yɛrɛ kɔnɔna na ni o yɛrɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni région yɛrɛ de kɔnɔna na
Tanga fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ka o jateminɛ ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ye Bamacho wale maa ninnu yɛrɛ kɔni k'u ka cible yɛrɛ kɔni ni ka opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin ma opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o Bamacho wale maa ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɔnɛw ni na ko décembre kalo tile 14 san 2025 ko opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra o don ko fɔlɔ yɛrɛ kɔni na ko opération ninnu yɛrɛ kɔni sababu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔla kunnafoniya jɔnjɔn hali ni an ka fintigilakaw ka jateminɛ dɔw yɛrɛ fana de senfɛ kan ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye Bamacho wale maaw daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ de kɔni tiɲɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nioro localité yɛrɛ la coopération belebele min yɛrɛ kɔni kɛra Nioro région yɛrɛ kɔni na cardo décembre kalo tile 14 san 2025 ko opération ninnu yɛrɛ kɔni ɲɛsira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamacho wale maaw ka daga sigiyɔrɔ 4 yɛrɛ de la a fɔlɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ Bamacho wale maaw daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna la ni o yɛrɛ kun bɛ Dioka ni o bɛ Sandare SCFA yɛrɛ de fɛ ko lakamani localité yɛrɛ fana kɔnɔna na ko don yɛrɛ kɔnɔna k'u ye Bamacho wale maaw daga sigiyɔrɔ 2 fana yɛrɛ de ci u ka o don opération laban yɛrɛ fana kɛra Sandare SCFA yɛrɛ de fɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna ni Bamacho wale maaw daga sigiyɔrɔ dɔ fana yɛrɛ kun bɛ n'u ye opération baw yɛrɛ fana kɛ ni olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ci hali san bɛ t'u ka kari dun opération yɛrɛ de ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na ko kari tɛmɛnen décembre kalo tile 14 san 2025 kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kunnafoniya jɔnjɔw sɔrɔli dɔ de kɔni ye Bamacho wale maaw dɔw yɛrɛ kɔni yira min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni wulila ni ka frappe juguba yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin cible 3 yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka jamana nord yanfan yɛrɛ fɛ ani an ka jamana nord est yanfan yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali état major général des armées ale yɛrɛ kɔni ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni ni opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin yɛrɛ kɔni ma wa opération ninnu yɛrɛ kɔni sebaya sɔrɔli yɛrɛ wa a bɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni yira Bamacho wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa a b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka malidenw ale n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen de lakana an bɛ dugawu de kɛ Ala ka basigi don an ka Mali jamana kɔnɔna na Égypte ministre des affaires étrangères ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Badir Abdelati ko ale ni an ka Mali ministre des affaires étrangères ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Ablaye Diop k'olu yɛrɛ kɔni ye kumaɲɔgɔnya dɔw yɛrɛ kɔni kɛ décembre kalo tile 14 san 2025 don yɛrɛ kɔni kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ ye Égypte ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Égypte yɛrɛ kɔni k'a labɛnnen don sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ a ka gɛlɛyaw yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamacho wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ ni halen ka lakana yɛrɛ ani basigi bɛɛ lajɛlen yɛrɛ don an ka Mali jamana kɔnɔna na wa kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna na o da yɛrɛ kɔni taara se gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ saheliyafaw yɛrɛ fɛ ale ni lakanabaliya minnu yɛrɛ fana bɛ yen Égypte ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ka Égypte yɛrɛ kɔni bɛ se ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ a ka gɛlɛyaw yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko dɛmɛ min yɛrɛ kɔni don ko fintigilakaw yɛrɛ kɔni cili yɛrɛ kɔni tɛ ko nka k'olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka Al Azhar yɛrɛ ka jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni bila ka na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u yɛrɛ kɔni kana kuma cogo min yɛrɛ kɔnɔna na gɛlɛya min yɛrɛ bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ se ka ban cogo min yɛrɛ la Égypte ministre des affaires étrangères yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Al Azhar maaw ka jɛkulu yɛrɛ kɔni ye k'olu yɛrɛ kɔni bɛ se u ka baara yɛrɛ la kosɛbɛ ni o baara ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kan ale ni bɛn sabatili yɛrɛ ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na a ye sinsin kosɛbɛ Al Azhar maaw yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni ka wa fana y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Al Azhar maaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni bɛ diinɛ kumaw yɛrɛ kɔni fɛ cogo min yɛrɛ kɔni na bɛn ale ni lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna na u ka o kumaɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni nin ministre fila ninnu yɛrɛ kɔni kumana jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kan u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Égypte ale ni Mali yɛrɛ kɔni k'u yɛrɛ kɔni bɛna jɛɲɔgɔnya dɔw yɛrɛ kɔni kɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ sɔrɔko layiriwali yɛrɛ kan ani k'u ka lakana ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ fana sinsin kosɛbɛ Égypte ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni sisan k'a y'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Égypte ka wagati tɛmɛnen jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni layiriwala kosɛbɛ ko yɛrɛ de hukumu yɛrɛ la u kan k'u cɛsiri kosɛbɛ ni ka jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tɔ sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki ko hali ni sɔrɔko yɛrɛ fana la o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ministre fila ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔnna ye k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛna to ka continuer ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn yɛrɛ cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la
uga region kono ko fukata se jien ko yere fanama uya yira ka fo kunu yere kon farla nyonga ninga bara yere kon ke nyonga fe ho yere kon mena ke sababu ninga lakana halen basigi yere kon doga jamana yere kon nana ani Afrique de l'Ouest jamana bela jene yere fanala Décembre kolok leta an saba katabla Décembre kolok leta an turu yere kon na ko yere kon buye ASC jamana uga fere kilangara hali a chagira chama yere kon oluka nyogo ye shen sabana yere kon mi yere kon kira nyame no yere kerengere ala Niger fa ba yere di ko ASC jamana ga fere kilangara hali na izunu nyomo chama yere kon gan nyogo yere kon kira wala saw yere kon nga segata wa haklina yere kon jalen ka baraw do yere kon sigisen kan yani ASC jamana sabanu nu yere ka ministre de commerce et de l'industrie uga nyogo yere kon chemini yere kon menake halate me ko sobe ko nyogo kero yere kon na Mali aliga delegation Burkina Faso fukata si Niger yere kon ma lu bela jele yere kon nga delegation bela jele farla nyonga wala sa uga segata hakilina bado yere kon di nyogo malin ka bara do yere fana sikisenga bara minu yere décision yere bela jele benata ASC jamana uga ministre de l'industrie et commerce yere refe uga nyogo kero yere kon na bara don kela banu yere kon ye bara bado yere kon ke minu yere kon mesiga ke sababu ninga ASC jamana yere kon nga soroko yere la yiri wa ko sobe uga ubara nu yere kon nana ulbe talige ASC jamana yere magube feminu yere kon na kube no ulbe la jene rebla singa ASC kon nana lenga kuma nyogo yere fana chaya ko sobe ASC jamana yere nyogo che ka kuma nyogo yere fana chaya jamana halina chakeda fitunu yere fana nyogo che ka jamana yere ka chakeda misenu yere ka bara ubela jene yere no ya ubulu chugum yere kon na jamana lere fana bisika ga sorota yere fana soro ka dangari yurugu bela jene yere la wa jamana yere kon nana mi yere kon bisika ke sababu ninga uga soroko yere fana dogo ya ko sobe ubela jene yere kon ko fe kube fe ka ASC jamana yere ka chambre de commerce alenu ka patrono junyo yere fana sisi ko sobe ku kan bara nunu bela jene yere kon labani wala saka femba do yere kon sigisenga minu yere bisika na fa bayre kon nedo ASC jamana yere kon nana ko nyoy kero yere la Mali delegation minu yere kon tara o yoro yere lawlu yere betalige cabinet du ministre ka barakela do ani Mali ga institution ga representant chama fana kuma nyoy kene yere fana kan ko lu yere kon tagali ne nyoy kero yere kon na ku ga layni ne kon wala saka wa kuma nyoy yere laydi wa ko sobe ani hakilla minu yere kon tara kuma nyoy nu yere kon nana ninga olu bela jene fana nyonga ASC jamana uga firikila ngara wale nuga chakida yere kon gan nyoy mi yere kon kera Niger fa ba yere kon na ka ku yere kon ne wala saka yelma ba yere do ASC jamana yere ka soro kola ani ga bara belebele yere kon dale ASC jamana yere kon na chugum yere kon na bara ku gele yere kon bisika dogo ya ko sebe ASC jamana kono ku kan nyoy belebele yere kon kuna fa ba yere bala sabla bina ke sababu ninga ASC jamana yere kon nga sugu bela jene kon ku bulu chen kerengere ne ala wo soro ko yere fanala sisa metemeni hanga jamana ko kan kibara yere carte mene Décembre kolok lita anan samba flan muga anduru ko kunye siraw maw yere kon ga nyoye session bioro an chigna yere mi yere kon kera Nigeria jamana yere kon nana kerengere ne ala Nigeria fa ba yere la ni we Abuja ku kan nyoye ba yere kon na ku ye decision bilibile yere kon ta mi e ka fo ko Senegal yere kon kala yere kon mena bla siraw nye muga yere kon na sanani kun takala jara kon nana sabla ya yere ka fo ku siraw maw yere kon ye siraw nye muga yere kon ta ninga di Senegal yere kon kadam ne samba flan muga an woro la katrabla samba fla an bisa bayere la ni sugandil bayere kon ko femi yere Basiru Juma fa yere nale yere Senegal jamana nyama yere kon halere kon yi foli belebele yere kon ke ninga nyesi sedo mambru bela jelere kon ma wadana yere kon tali ninga da Senegal yere kon kan aya yira ka fo ko sedo nyimo yere kon ko yere kon responsabilité belebele yere de Senegal jamana yere bul ale ni sedo mambru bela jelere fana bulu Basiru Juma Fainga kuma nyoga yere kon nana haye foli belebele yere kon ke ninga nyesi ajenyo bela jelere kon ma minu yere be sedo kon nana Senegal sungandili ninga ke sedo nyimo yere kon sanan ku tagala kon nana o bela jelere kon ko fe hayra ka fo ko Senegal sugandili kon ninga ke sedo nyimo bayere kon ko Senegal yere kan asira do yere de tagma o sira tagama nu yere be talike Senegal ale yere kon gajenyo bayere kon sinsi ani sedo jamana bela jelere nyogon che ko yere kon me ke sababu wala sa sedo yere kon nga fanga bayere soro ani sedo jamana bela jelere kon nga kekeli o fana re ke sababu mi yere kon e be ninga o yere kon do sedo jamana bela jelere kon nana
sabula kulla kana yɛrɛ kɔni hɛrɛ de y'u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka hɛrɛ ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Basiru Jomayi Fayi yɛrɛ ni ale yɛrɛ ye Senegal jamana ɲɛmaa yɛrɛ ko olu yi ka jamana yɛrɛ de kɔni sugandira ni ka kɛ CEDEAO jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye. O yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔna o y'a sɔrɔ gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ CEDEAO kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Basiru Jomayi Fayi yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni kan ka cɛsiri kosɛbɛ cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin CEDEAO jamana yɛrɛ kɔni ma. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kibaru kama an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.